Foli be aw ye faw sigiyɔrɔ la anw ne bɛ ka lajɛ Mali kɔnɔ Mali kɔ kan aw bɛɛ lajɛlen foli n'u ka dɔ ka wagatiw cogoya kan a y'aw bisimila bi tɛnɛ Mali kunnafoni ka bamanankan kunnafoniyaw kɛnɛ kan. Kunnafoni daminɛ la an ka jamana minisiri ɲɛma général de division Abdoulaye Maiga kunungo kari septembre kalo tile 28 ale kɔni seginna ka na an ka jamana kɔnɔna la ka d'a kan tun bɛ senna bɔli la New York jamana kɔnɔna la ka sanga Nations Unies ale ka assemblée générale ta ko 80 o ko ɲɛ olu ye min yɛrɛ la fɛn min ye général de division Abdoulaye Maiga a dole jamana kɔnɔna la malidenw kɔni bɔra k'a kunbɛn ni nisɔndiya ani muɲamuɲa o caman ye. Kasangani sibiri do ye septembre kalo tile 27 an ka jamana fintigilakaw ka kunnafoni di so jirpa ale bɔra ka communiqué di kɛ kasangani an ka fintigilakaw ka baaraba dɔ ye min kɛla Kulukoro marabolo o kɔnɔna la communiqué kɔnɔna la a yirala k'a fɔ an ka fintigilakaw u kɔni ye frappe aérienne kɔni kɛ banbagaci wele tigilamɔgɔw daga yɔrɔ dɔw kɔni kan faya ani k'a dɔn k'a fɔ sunsan kɔnɔna la ni o bɛ Kulukoro marabolo yɛrɛ o la min yɛrɛ kɔni kɛra sababu ye ka dankari wale kɛ banbagaci wele tigilamɔgɔw la ani u bolominɛ caman ni o bɛ tali kɛ u ka logistique caman yɛrɛ o kɔnɔna communiqué kelen yɛrɛ kɔnɔna la a yirala k'a fɔ ko fɛn bɛ k'a dɔn k'a fɔ banbagaci wele tigilamɔgɔw ka maa caman yɛrɛ kɔni ni tora ko in yɛrɛ o da fɛ o kama an ma fala k'an ka fintigilakaw fanga se. Ni wagati ni an ka jamana kelen do ka baaraba dɔ kɔni ŋaniya ta ni o tɛ dɔwɛrɛ ye ko les Maliens visitent le Mali projet tɔgɔ ye o ye min kun tɛ dɔwɛrɛ ye fɛn min ye malidenw yɛrɛ ka wuli ka jɔ kɛ ka se ka an ka jamana marabolo kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ka sennabɔli kɛ ka taa kɔnɔ ka ni a bɛ fɔ o ma ko tourisme ka se ka taa o marabolo olu la kalan ani k'a dɔn k'a fɔ koba minnu bɛ a kɔnɔna la o kama wulikajɔ yɛrɛ kɔni na ɲɛsinnen don duguba saba de ma an bɛ wagati min na i ko sisan o bɛ tali kɛ Segu région Sikaso région ani Kulukoro région na laɲini tɛ fosi ye ka se ka an ka jamana patrimoine ka o don bala ani ka se ka an ka jamana kɔrɔta sanfɛ seko ni dɔn ko binna kun kan. Bi tɛnɛ septembre kalo tile 29 san 2025 an ka jamana minisiri ɲɛmaakɔrɔ Musa Mara ale ka kiiri ko ɲɛ o bɛna daminɛ ni o ye a ka procès ye ka d'a kan a kɔni yɛrɛ sɔrɔ kɔgɔbana ni ɲɔgɔn cɛ wagati laban na ka sabu kɛ a ɲangilen don ni waliyaba fila ye ni o bɛ tali kɛ atteinte au crédit de l'État ani incitation à trouble à l'ordre public ni o tɛ dɔwɛrɛ ka se ka maaw yɛrɛ kɔni ɲɛrɔki ka kɛ fanga o kan o kama bi tɛnɛ kɔni ale ka kiiri ko ɲɛ olu bɛna ta ka taa da kiiri tigilamaaw ɲɛkɔrɔ min na baara bɛna daminɛ. Festival Mali kɛnɛ min ta ko fɔlɔ baaraw kɛra septembre kalo tile 26 ka a kuncɛ septembre kalo tile 28 kunungo kari don min yɛrɛ kɔni kɛra an ka jamana kɔnɔna la faba la kɛrɛnkɛrɛnnenya la wa n'a kɔni kɛra réussite ba ye min yɛrɛ a laɲini tɛ dɔwɛrɛ ye o de kɔni an ka jamana seko ni a dɔnko o ni a tabiya kɔrɔw ka olu don ba la ka d'a kan a kɛnɛ kan fɛn min an ka jamana siya caman olu kɔni représenté la ka u ka seko ni u dɔnko ka olu ta k'olu yira ka a don ba la a bɛ don hokumu min kɔnɔ o de an ka ɲinan san min tɛrɛn don k'a di seko ni dɔnko tigilamɔgɔw ma. Sanga Nations Unies ale ka assemblée générale ta ko 80 ye min baaraw kɛra New York ka olu fɛ yen nɔ o kɛra sababu ye Mali Burkina Faso Niger ni jamana saba minisiriw kɔni ka lasigi kɛ ni AES jamanaden minnu sigiyɔrɔ bɛnnen don New York jamana o kɔnɔna ma ka se ka ɲɛfɔli kɛ u ye ka hakili lasigi kɛ u ye ka se ka fɛn min ka dɔn k'a fɔ AES jamanaw ka lahalaya fɔ u ɲɛna cogoya min na fɛn min ka dɔn k'a fɔ lasigi yɛrɛ kɔni kɛra fɛn min ye Grand Central bi ale hôtel lasigi yɛrɛ kɔni kɛla Hotel View Westin kɔnɔna la Manhattan ka olu fɛ yen nɔ min kɛnɛ ka an ka jamana minisiri ɲɛma général de division Abdoulaye Maiga ani Burkina Faso jamana minisiri ɲɛma Rim Talba Jean Emmanuel Ouedraogo ale kun bɛ kɛnɛ kan fɔ ka taga se Ali Mahama Lamine Zeini ale fana mani ale fana ye Niger jamana minisiri ɲɛma ye sigi kɛra sababu ye u ka se ka fɛn min AES jamanaden minnu bɛ New York jamana kɔnɔna la ka u hakilinaw lamɛn AES jamana kunkanko kow kan ani ka ɲɛfɔli kɛ u ye ka u hakili lasigi fana. O sigi kelen okumu kɔnɔna la an ka jamana minisiri ɲɛma général de division Abdoulaye Maiga a kɔni ye an ka jamanadenw ni o ye malidenw minnu bɛ New York jamana kɔnɔna la a ye u kuma ɲɔgɔnya min na a y'a yira k'a fɔ ko ni an jɛra k'an bolo di ɲɔgɔn ma ko an bɛna Maliba in jɔ ka a kɛ kelen wa ko ka a ɲɛtaga siraw sabati ka basigi segi kana a kɔnɔna la sali kɔnɔ a bɛ taa maa 400 bɔɲɔgɔnko minnu yɛrɛ kɔni bɔra New York marabolo caman yɛrɛ kɔnɔna ni o dɔ bɛ tali kɛ fɛn min ye Boston na fo ka taa se Philadelphie Washington Houston fo ka taa se Los Angeles ma New Jersey fo ka taa se Californie o bɔɲɔgɔnko ma AES jamanaden min marabolo fɛn fɛn la a bɛɛ lajɛlen kɔni wulila ka se ka na u ni fɛn min ye u ka jamana ɲɛmaw ka se ka sigi ka kuma. Kunungo
kari septembre kalo kile muga ani shekin samba fila muga ani duru anga jamuna ba maliba o nyama ko ni communiqué dike ka taka cour international de justice yere yoro communiqué mi ko nala ayira la ka fo ko femi anga jamuna nyama yi ala yini ko nike ko nyon algerie jamuna ko ni ka to bolila ka banka jo aka jelaki koro aka son aka nyangili ma walima aka son aka jelaki ma ka kla ala yini ko nike cour international de justice fana fe uka bara o ke ko ka kirutike atike to ko nyuma kada ka ko binka ni wale de kera olula mi yere la ko anga jamuna ba maliba sigira kata plainte déposée croyez septembre kalo kletan ani konoton cour international de justice ira koni nyokoro wala sa obese ka uga aka yere koni soro chugo ya mina konga koni ajate mina ko femi ka do ka fo o juridiction yere koni te feka ko ta bala ko so be mi yere lo kon baraka communiquer dike ka ira ka fo ube ukanka wa wala yini uba ka fana ayesi kunafuni kona lamta Burkina Faso ko olufino Burkina Faso jamana nyama capitaine Ibrahim Traoré ale koni boraka confirmation koni di kasangani femi Côte d'Ivoire jamana fonctionnaire ma woro bonyango kasangani olumneli mi la capitaine Ibrahim Traoré ay ayira ka foko o ma woro mi koni mneli ko kuma fura Burkina Faso jamana kona la ko awo chaire do la Guinée Conakry ka olu feni no femi la Guinée Conakry jamana nyamaski kala fini o élection présidentielle o koni blala femi décembre kalo kile muga ani shigina tala samba fla muga ani nduru mi yere la uka jamana français fanga nyema Mamadi Doumbia ale koni nasika ikambo femi karo ka fo jamana nyema ya no fe kasanganu ga referendum mi yere koni kira kosala ni nani jamana de fa babela jale koni ya ira ka fo kube jonuka constitution o falili o barawiye ni koni mina ke femi karo ka fo jamana nyamaski kala fili baraw koni nundule la Guinée Conakry jamana konna la kelen ko fe ka sanani ke français fangala la Guinée Conakry ali bi femi entreprise minière mi la Guinée Conakry jamana kono ni oye Axis Mineral o yere koni olu koni be ka wari kasabi bado koni ni la Guinée Conakry gouvernement femi yere la a wari bita fo femi dollar wari milliard kelen bonyanko akoni be kani entreprise ma me ka ore koni réclamer la Guinée Conakry jamana nyamaula Amit Segi kana Burkina Faso jamana konna la Burkina Faso jamana nyama capitaine Ibrahim Traoré ali koni boraka kuma mi yere la ayira ka fo ko femi karo ka fo ame wakati mina iko sisa ko keleke minen san koni ko o kuma timena ko anka nga keleke mino yere koni gla ayre ko chiendo femi karo ka fo ukanga anka ayre la kanda mi yere la ni keleke minen san olu yere koni nyi konga koni anye agla ayre ko ofana nafaka bunko sobe kadaka ko na do fara jamana kanyeta sira o ka wa mi fene mina sababu ye kasega do fara jamana fene ka soroda oluka capitaine Ibrahim Traoré ayini kunufunia la senunu yere dike ka sangani kunungo kare septembre kalo klemuga ani sheki mina aya fo ka sangani Burkina Faso jamana ka la halayawi kasangani ayesi jamano kele ka uka yere ya soroni anko ma souveraineté retrouvée o kama Burkina Faso jamana nyama koni ayira kafo ko femi karo kafo ukala la finu ubina oludo bala mi rebna ka sababu ye femi karo kafo barakela umni oye mamunu koni meta service dawla o koni tina o yere soro femi karo kafo costume don lani obetali ke vesu lani o nansara uka fini oluye ko mi yere konna uka jamana la finu obetali ke uka dani fani oni anyo kona chama wero ko olu koni na glami yere la travailleur kon na sega tuka odo obina ke sabu ka uka jamana yere koni ka chinya yira ani ka segoni donko do bala waka uka yere ya fana toka osinsi ame seiga na nga jamana konna la ka kunufunya odatugo anga jamana marabulu folo la kaika olufeno kere ne la kinyiba marabulu okonna la bogotigini ndo mi ale koni a den fitini ni o yeshimi den ka akalifa madola ko den mina mini chinke kana mina amasi kana tuguni aya den abadon ni chugo ya ine koni na ni bole en koni tumfa manaka yuko sobe anga jamana konna la mi yere la anga jamana polisi la kauni afinti la kaw kumena kani kanyo gona wi ni akera moko kono ko ayre dablala nga feme ka do ka fo do ko furache temeni na kenye baka olufini no musula ka shifina ka do koni a den fitini shimi den yere ta ka fo ko di do ma ko nyamande mina metaka na mina amasigi tuguni kama na gambulu ani jatike bulu atiki koni willa kata signale commissariat de police yere konina mali kuna fini bolo sera la jaba ne bidanski ko bi bamana kuna foni wala ama fo awni ci akala medu ko yimana aw kameshini ala kan shi joko makono